Vraiment, merci encore. Merci à toi de nous accueillir chez Inch'Allah, Allah de nous. Voilà, partager les failles avec nos abonnés. Sur Tony TV. Oui. Avec toi-même tes réseaux sociaux. Inch'Allah. Et tes abonnés. Oui. Où est-ce qu'on devait faire? Non, c'est vrai. Non, c'est vrai. C'est mieux fait. Les 130 de Wolo Blanc. La foudre. Quartier du Bois, oui, la foudre. 7 foudres. Quartier du Bois Kalam. Dougou du Bois Kalam. Djabana du Bois Kalam. Ouadjé du Bois Kalam. C'est ça. Il m'a dit, et tu sais qu'il m'a s'emprunté. Mais il m'a trouvé. Il m'a dit hali bobo yɛrɛ y'a dɔn ko sanpɛrɛn ye fɛn min ye ala yɛrɛ bolo ne ye tubabu dalaw ka sanpɛrɛn de wolonwula ni ko pago kun fin ni kalankan ni kolon na bɛɛ bɔ a kalama ala daba ye nin waati in na Abdulayi bi ka aw bi ka baaraw la an fɛnɛ b'a ka bɔ n'o ko inshallah bi an bɛna kuma dɔɔni bagan kan. Oui, mais d'abord, est-ce que l'introduction de musique a forme oui, bon qualité, bon qualité flash, ça va, aussi. Bon, c'est un maton, on content à ce moment-là. Bon, c'est tout le foufou, nous nous rempli. Bon, nous nous pas. C'est ça. Avec ce domestique et cheval, bonne qualité et elle de citron, Hamid du Menka, il fait un adi la Menkela Makassia Washa. Parce que ni Aboula le document, bébé n'a pas quand tu m'as dit, c'est ça, dans plein watching. C'est ça, oui. Non, c'est sûr. Non. Pas de problème. Amna pour un premier cas. Oui. Oui, Tibaï. Ah oui. Yoro ko ala ka dan fɛnw na nin yɔrɔ la n bɛ n ka numu ka dakantigi fo Makara Sinalu a bɛ n fɛ nin waati in na n ka so kɔnɔ Abidjan n bɛ Makara fo numu ka dakantigi yɔrɔ ale yɛrɛ de kɛra cɛ ye cɛ minnu ye n fa lalali k'o to baro la o ye fan club sigi n tɔgɔ la ça fait fan club in bɛ fɛ ka taa fɔ 10 ans la déjà hɔrɔn de don quoi. Timba. N'i bɛ fɛ ka timba dɔn ala ka danfɛn kabako dɔn de don sanji tɛ timba tɛ sanji fɛ wa timba tɛ ban sanji ma jamanaw kan mais ni sanji bɛ na timba yɛrɛ de bɛ se k'a tɛgɛ jan hali ni sanji bɛ na ka timba to fara sanfɛ a bɛ ala yɛrɛ wele ala ka se dɔ d'ale ma a ka wo sigi fara cɛmancɛ la k'a don walima n'a ala m'o se d'a ma a bɛ ala wele ala ka sanji tigɛ f'ale ka dogo yɔrɔ sɔrɔ wa ala bɛ sanfɛ. San ma d'ale. Non ale tɛ sanfɛ. A tɛ ji fɛ. Non timba ye danfɛ kabakomaba de mɔgɔ min yɛrɛ bɛ timba dɔn kosɛbɛ Bamakɔ quartier dɔ bɛ ko Ɲamana bamanan waliju dɔ bɛ yen ne b'a fɔ a ma ko Elhaji mais u b'a fɔ a ma ko Ɲamana Sali ale bɛ timba dɔn ale bɛ fɛn jalan kɛ fɛn kɛnɛ ye timba la ale bɛ fɛn kɛnɛ kɛ fɛn jalan ye timba la n'i bɛ fɛ timba tɛgɛ tɛ dɔ wɛrɛ timba sen kɛlen don i n'a fɔ buna hadamaden tɛgɛ de malgré que sen 4 mara ni timba fagara a tɛgɛ a numanfɛ tɛgɛ n'i bɛ fɛ ka sirili kɛ i bɛ bala jolo ɲini k'o da timba numanfɛ tɛgɛ kɔnɔ bagan min girinna ka juru tigɛ o juru kunkun n'i y'a bala jolo siri n'a ye timba tɛgɛ kɔnɔ ni diɲɛ hami o hami ala b'o hami in kɛ n'i tɛ fɛ fɛnɛ i garisɛgɛ ka jɔ i ka ɲɛnɛmaya la tile bɔ n'a bi cɛ hali i dalen dɔ ka n'i da kɔ ko jɔn bɛ so kɔnɔ yan ko a y'a tigi wele ka di yan ka a bila fɛn dɔ la i bɛ timba tigi fɛ tɛgɛ ɲini i b'a dayɛlɛ k'a da i ka so kɔnɔ n'a dadon la a bɛ garisɛgɛ min don o bɛ jɔ mais n'a dayɛlɛlen dalen don i ka so kɔnɔ i bɛ fɛ ala k'i sɔn cogoya min na n'i y'o fɔ a la ala b'a kɛ o de ye ɲɛbila timba ka sɔn ne bɛ fɛn dɔ don timba la
ka cɛ minɛ k'a di muso ma karaw ka muso minɛ k'a di cɛ ma karaw lahara taga de b'u sɔrɔ yen foyi tɛ se k'o fara ni saya tɛ n'i ye muso minɛ k'a di cɛ ma ni cɛ sara muso in ye muso bɛ kɛ kelenamɔgɔ de a tɛ kanu kɛ sɔrɔ surtout furu kɛ oui timba numara a numara n'i y'o sɔrɔ ka koli tigɛ bali k'a bila muso la walima c'est kalo labɔ nana kalo labɔ ma na ale ka kalo labɔ ka kɛ continuité o de b'a kɛ i b'a ye ka bɔ kuma fɛn ba de komi ne yɛrɛ bɛ ka jamana in jigi dɛmɛ ka jamana in dilan n tɛ ka jamana in jigi dɛmɛ ka jamana in tiɲɛ c'est ça donc n bɛ yen ni n kumana diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n bɛ kuma n'a hɛrɛ ye yɔrɔ c'est ça donc c'est ça oui merci pour ce secret-ci Timba. Inch'Allah. Voilà, on me rappelle qu'actuellement, on a d'autres cas, il faut avoir la grande chose 2. Oui. Le trône de la géomancie. Inch'Allah. Voilà, il est au 07 97 97 17 85. Les abonnés qui sont connectés aussi, si vous voulez poser des questions, il n'y a pas de problème. Si on a le temps, on va essayer de répondre à vos questions. Vous avez des questions, il dit qu'il y en a.